Ni maa maa ma fara i balima juguyali la, n'i ma gulon a la, i ka denbaya bɛ gulon a la. A b'o fɔ dɛ. A ko wa filanmaw, maa maa ka kɛlɛ ka ca n'a bɛɛ ta ye, a k'u bɛɛ b'a su don. Denmisɛnninya la, kɛlɛjaliba man ca ka sɔrɔ ka muso furu. N'i yɛrɛ y'i miiri, i b'a dɔw sɔrɔ, i b'a sɔrɔ a dɔw tagara ka ban. Wa a b'a fɔ ko sinamusoma fila, fɛn fɛn fɔlɔ y'a bolo kɔrɔta sinamuso kama, a ko i denw bɛ laban a bolo. N'i ma furu sa ka taa, i bɛ sa k'i denw to a bolo. Ustaz, a bɛ kuma an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a kow sigi sigi cogo min, a b'a bɛɛ daliluw nati alikuranɛ la, istinbatan ayaw la ka fɛn kɛ. O de la i b'a dɔn an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu, Ustaz, u tun ye fɛn min dilan, ɲɛnamaya ɲala, lahara ɲala. Yala u b'a fɔ ko balimaya bɛ sisi, a tɛ mɛnɛ. O tun ye fɔlɔ balimaw de ye, mɔgɔ ɲumanw tile. Nka an maa juguw tile, sisi ka suma, a bɛ balo de. N'i ye sisi ye dɔrɔn, i b'a sɔrɔ tasuma sara ka ban. Oui, parce que an si tɛ maa ɲuman ye tugun. Olu ɲumanw tun b'u la. Balima dɔw bɛ tiɲɛ, mais dɔw b'a faamu, o bɛ den, o tɛ sɔn ka tugu a la. Nka anw bɛɛ sigilen bɛ ka ɲɔgɔn makɔnɔ. Anw bi cɛwɛrɛ ka kuma, an bi ko foronto buteli. Yala ni foronto tolila buteli kɔnɔ, kana maga a la dɛ. Foronto tolilen, n'i y'a kɛ tan, n'a ko pow, bɛɛ sigilen bɛ, ɔ n ko bɛɛ falen bɛ sigilen tɛ. N'a tɛmɛn'i kɛrɛfɛ dɔrɔn, i b'a sɔrɔ éclatera. O de la maa ɲumanya dɔgɔyara. Nka balima, ayi, balima, balima t'a balima kɛlɛ. N'a y'i kɛlɛ, e ka hakili sɔrɔ. Nka e fana kana ale ka seitanɛ o kana se e ka alaya la. E ka fɛɛrɛ kɛ e ka alaya ka se ale ka seitanɛ la. O de la i ma kira ka kuma mɛn ko laysa sadidu bisira. An bɛ denmisɛnninw kalan première la k'a sɔrɔ an si m'a fɔ, hali mɛtiri m'a faamu. N b'a dɔn denmisɛnninw b'o faamu cogo di. Min b'i la kalan na, o tɛ se min na. Yala n'a e kɛ min bɛ la kalan na, e tɛ n'a faamu. Bereminala tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔn, yala fiyantɔ kɛ ni setɔ tɛ yen. Min bɛ bere minɛ, o t'a yɔrɔ dɔn, fiyantɔ bɛ taa yen cogo di? Kira bɛ ka min fɔ an ye k'an ka denmisɛnninw kalan a la, anw yɛrɛ ma se, an tilala k'an bɛ ka denmisɛnninw kalan. Cɛfarinya ka mɔgɔw ta k'u pɛrɛn, k'o tɛ. Ko cɛfarin ye jɔn ye? U ye min na dimi, a ma dimi. U y'a ɲini k'a fitina cogo cogo, ale b'a ka cogonin na. O de la u bɛ fɛn dɔ fɔ ko dusu t'a kɔnɔ. Awɔ, ko kari ee, dusu foyi t'a la. Yo, ni nin de y'aw ka dusu ye, a y'a ta, a y'a ta. Anw bɛ dɔ wɛrɛ fɛ min tɛ nin ye. I y'a faamu dɛ. A ko ne kɛ n t'i kɛlɛ sabu n bɛ siran Ala ɲɛ. Inni uridu an tabu'a bi ismi. Awa ni e bɛ fɛ ne kɛ nin min laɲini, e k'i ka jurumu ta i yɛrɛ ye, wa ne ka jurumu e k'a ta, ni fitina de ka di i ye, wa ismika ani yɛrɛ ta, fatakuna i bɛ kɛ min ashabi nari, i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ tasuma kɔnɔ. Wa dhalika, a ko o min filɛ, jaza